Konatec. Assalamu alaikum les jama. Donc an bɛna continuer an ka Python tutoriel programmation. Donc bi an bɛ fɛ ka nin de réaliser. Et rectangle bɛ carré mun filɛ nin ye, an bɛ fɛ k'o de dessin an ka écran sanfɛ. Donc pour k'o kɛ, c'est pas aussi difficile que ça, mais en attendant an bɛna jeu k'a la, an bɛ fɛ ka mun programmer, an bɛ fɛ ka nin de cibler ka nin kɛ quoi. Comme an ɲɛ b'a la cogo min na. Donc an bɛ fɛ ka nin jeu nɛgɛ. An kun ye rectangle ni mun ye sisan daminɛ na, an bɛna tila ka o image de falen sisan k'o kɛ avion ni bɔra sisan. Donc mɔgɔ ma deli ka abonné n ka chaîne na, a bɛ se ka abonné n ka YouTube chaîne na. Donc vidéo tɔw bɛ continuer jusqu'au point que an ka jeu bɛna compléter. Donc présentement n bɛna mun kɛ, n bɛna n ka tuto den copier tantôt ka sɔrɔ k'o coller yan nɔ. Donc ne y'a coller sisan, n b'a kɛ tuto 3 au lieu de tuto 2. Tuto 3 et puis an bɛna sɛbɛn probablement an b'a fɔ acteur sur écran. Mais présentement acteur yɛrɛ yɛrɛ tɛ kosɛbɛ parce que c'est en carré d'abord quoi. Tɔgɔ min ka di a bɛ se k'o d'a ta ma quoi, ça ne dérange pas. Acteur sur écran. Ne ye n ta k'o ye, donc a bɛ se ka ta kɛ mun ka d'a ye, ça ne dérange pas. Donc présentement n bɛna n ka programmation kɛ acteur sur écran de kɔnɔna na. Et puis o don n'an kun danna yɔrɔ min na ale la sa, an kun ye fenêtre dɔrɔn de créer ka tila ka fenêtre datugu. C'est ça. Donc présentement an bɛna essayer ka acteur in de dilan sisan. Donc mɔgɔ minnu delila ka Python programmation kɛ dɔɔni, an bɛna an ka classe créer. Donc an b'a sɛbɛn classe classe acteur, A majuscule comme ça, classe acteur et puis entre parenthèses argument bɛ passer, argument bɛ passer, i b'a sɛbɛn pygame point présentement sprite. Sprite ye image de ye quoi. Et puis sprite bɛ se ka animer fɛnɛ. N bɛna exemple d'aw ma sprite la, sprite ye mun ye quoi. Donc yan nɔ sisan n'i y'a sɛbɛn sprite comme ça, a bɛna sprite ye mun ye, sprite sheet plutôt. Parce que n'i ko sprite, a bɛna boisson sprite de di quoi. Sprite sheet ɲɛ t'a la. Dragon mun filɛ nin ye, ɲɛ t'a la, u bɛ nin animer animer, a bɛ kɛ i n'a fɔ dragon bɛ boli la, olu de ye sprite ye. Donc n'i ko pygame point sprite présentement, o kɔrɔ k'an bɛ ka a fɔ ko image de bɛna bila yen nɔ. I bɛ tila ka point wɛrɛ kɛ ka sprite S majuscule belebeleba kɛ sisan ka deux points kɛ. Donc o dugumana na sisan, an bɛna sɔrɔ ka an ka acteur in k'ale initialiser. Ale initialisation bɛ kɛ ni def underscore underscore init. Comme ça, an ɲɛ b'a la cogo min na. Sisan o dugumana na sisan, an bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ka acteur a bɛ mun ta comme argument. Mais an ka acteur dessin yɛrɛ, a bɛna kɛ carré de kɔnɔna na, n'est-ce pas? Donc an b'a fɔ super yan nɔ. Super entre parenthèses, an bɛ sɔrɔ ka acteur, an ye acteur mun sɛbɛn sanfɛla la yan nɔ, an b'o don et puis virgule self point et puis là maintenant init. Voilà. Donc présentement n'a ye nin kɛ nin nin kɛlen k'an ka Python acteur initialiser plutôt. Donc ni acteur initialiser la sisan, an bɛna mun kɛ? An bɛna a définir a surface bɛ bɛn mun ma, i n'a fɔ a taille, rectangle in taille bɛ bɛn mun ma, an bɛn'o de fɔ. Donc an b'a fɔ self, il veut dire lui-même. En fait lui-même, self in kɔrɔ de y'o ye quoi. Self kɔrɔ ne yɛrɛ. Et puis présentement a surface, an b'a sɛbɛn surf comme surface, en fait surface abrégée est égal à présentement pygame point surface S majuscule. Donc a surface bonya, an bɛn'o de fɔ yan nɔ sisan, rectangle ni surface bonya ou bien carré, n'a y'a diya rectangle ou bien carré o bonya dɛ, an bɛn'o de don a yɔrɔ la. Donc o donni sisan présentement an bɛ se ka kɛ 70 70 ou bien 80 80 ou bien fɛn o fɛn ka d'a ye quoi. Donc je fais 75 virgule 75 ou 75,4 et 70, ça a tɛ tiɲɛ. Donc o dugumana na sisan, an bɛ fɛ an ka fɛngɛ ka kɛ couleur mun ye sisan, an bɛ fɛ an ka acteur in ka kɛ couleur mun ye sisan, an bɛn'o de fɔ sisan. Donc an b'a fɔ self point surf. Donc surf o ye surface in de, n'est-ce pas? Et puis surface in ka kɛ couleur mun ye sisan, an bɛ fɛ k'o de fɔ point fill. Donc an bɛ fɛ ka remplir ni couleur mun ye, an bɛn'o de fɔ sisan. Donc présentement en fait c'est a bɛ marcher cogo min na RGB. RGB ye mun ye, o ye couleur ye i n'a fɔ rouge, B, B ye bleu, et puis G o ye vert ye. Donc n'olu ɲagami, olu bɛ couleur de di. Donc n'an bɛna exemple d'a ma sisan Google la, RGB, ne nana yan nɔ sisan, n bɛna sɛbɛn RGB color. I m'a ye, RGB color, n'i nana ɲɛ ta, nin de ye RGB color ye. Ne nana yan nɔ, présentement n bɛ se ka nin fɔlɔ fɔlɔ in ta. Ɲɛ t'a la nin R in, i n'a fɔ ne ye nin couleur ta sisan, ɲɛ t'a ale couleur ye nin ye, a bɛ ka a R fɔ, ka G fɔ, ka fɛn, ka B fɔ quoi. Par exemple, ne nana ka na couleur orange la sisan, ou bien nin couleur la, bon, an bɛ se ka R ta sisan. R ye 236. I bɛ na n'o ye i ka programme kɔnɔna na. 236, i bɛ na n'o ye i ka programme kɔnɔna na. Dɔ in de don. Donc i bɛ na n'o ye i ka programme kɔnɔna na, i bɛ 236 in bila yan nɔ. Donc dɔ in kun ye combien? Je pense que dɔ in kun ye, ɲɛ tɛ, 165 ale ni 22. 165,22. Donc o y'an kɛlen k'an ka fɛngɛ couleur di quoi. Donc n bɛna commentaire bila yan nɔ, n bɛna sɛbɛn taille du rectangle de l'acteur en fait. Taille du rectangle de l'acteur, nin y'o de ye quoi. De l'acteur. Nin y'o ye. Donc nin y'a couleur ye. Couleur en RGB. RGB. Donc nin y'o ye, comme an tɛ n ye RGB yira la présentement sisan, an bɛna taa rectangle in yɛrɛ, an bɛna to o de ta sisan. Rectangle in yɛrɛ ye mun ye sisan? An bɛ fɛ ka a o de ta sisan, o valeur an bɛn'o de fɔ sisan. Self point self plutôt, au lieu de self, self point rect pour rectangle en fait, est égal à présentement self point surf. Donc an ka surface in, an bɛ k'an ka surface, an ye surface mun fɔ sanfɛ sisan, an bɛ k'o de ta sisan. O rectangle bonya bɛna bɛn mun ma, an bɛn'o o de ta k'o bila an ka nin self point rect in kɔnɔna na quoi. Donc présentement an bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn nin yɔrɔ la get underscore maintenant rect. Donc nin y'o kɛlen, nin y'an ka acteur classe bannen. Donc pour que an ka se k'an ka acteur fɛngɛ sisan, an kan ka acteur kura de dilan. An bɛ se ka acteur saba dilan, ou bien acteur naani, ou bien acteur duuru, ça ne dérange pas. Mais bon, an bɛna acteur kelen dɔrɔn de dilan. N bɛ se ka sɛbɛn dugumana na yan nɔ sisan. An ka an bɔra an ka classe kɔnɔ. Donc nin an bɔlen an ka classe kɔnɔ sisan, n bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn, ok, n bɛna sɛbɛn créer une instance de l'acteur. Ok, donc un acteur, an bɛna acteur instance de créer sisan. Donc moi, ne bɛna n tɔgɔ fɔ Sidi. N'a y'a diya a b'a tɔgɔ k'aw yɛrɛ tɔgɔ ye. Bon, comme ne tɔgɔ ye Sidi, n bɛ fɛ n ka acteur tɔgɔ ka kɛ Sidi, a banna, c'est tout. Donc maintenant acteur, i bɛ sɔrɔ ka entre parenthèse kɛ yan. Donc acteur in dilannen filɛ nin ye sisan, mais pour que k'a dessiner écran kan sisan, o de o baara de bɛ yen nɔ. Acteur dilanna, mais a ma dessiner fɔlɔ. Donc pour que ka acteur dessiner écran kan, o ma gɛlɛn kosɛbɛ. Donc an k'an ka dessin kɛ an ka fenêtre de kɔnɔ sisan. Parce que par exemple, ni ne ye an ka programme exécuté sisan, erreur foyi man ka kɛ normalement, a bɛna afficher ten, mais foyi t'an ka écran kɔnɔna na, n'est-ce pas? Mais an kan ka acteur in de dessin an ka fenêtre kɔnɔna na. Donc pour que k'o kɛ sisan, fonction dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ fɔ ale fonction ma ko blit. Donc o de b'an permettre ka dessin kɛ. Donc n bɛna sɛbɛn yan nɔ sisan, n bɛna commentaire kɛ walasa a ka faamuya. Dessiner l'acteur sur l'écran ou sur fenêtre ou dans la fenêtre. Comme ka d'a ye quoi, dans la fenêtre. Donc an bɛna acteur dessin fenêtre kɔnɔna na. Et puis sisan a position fɛnɛ, o bɛ an bɛna olu bɛɛ kuma kɛ sisan sisan sisan. Présentement an b'a nin kɛ. Et puis sisan on va faire fenêtre, an bɛ fɛ ka dessin fenêtre de kɔnɔ, an bɛ fenêtre de wele fɔlɔ. Ka sɔrɔ point blit, blit in de bɛna dessin quoi. Et puis sisan an bɛ fɛ ka jumɛn de dessin? O ye CD ye. CD, CD dɔrɔn tɛ dɛ, CD, an bɛ fɛ ka CD, CD surface de dessin. Donc on fait CD, mun y'an ka acteur ye, point surface, n'est-ce pas? Donc an bɛ sɔrɔ ka self sɛbɛn tantôt sisan. C'est comme si, ah, ne ye S majuscule de kɛ, mais n bɛna kɛ S minuscule ye walasa a ka accorder. Voilà. Donc sisan, o kɛlen kɔfɛ sisan, an bɛ fɛ ka dessin position min na an ka écran kɔnɔna na, an bɛn'o de fɔ. Donc écran kɔnɔna na, ne bɛna fɔ n k'a ka bila X, X position, disons, 300, et puis Y position 300 aussi. Donc, n'an y'o kɛ sisan, a kan k'a dessin an ka fenêtre kɔnɔna na. Donc, n'an y'a sauvegarder sisan ka exécuter, i m'a ye, donc a y'a bila X position fɛngɛ, X position 300 ale ni Y position 300. Donc, présentement, nin de y'an ka axe de X ye, an ka axe de Y ye. Mais présentement, nin na, genre, donc Paint, n ka Paint ta k'a ɲɛfɔ a ye. Donc, dans Paint, ne nana yan nɔ sisan, normalement, repère cartésien na quoi. Normalement, repère cartésien na, X bɛ yɛlɛ sanfɛ de, X positif bɛ yɛlɛ sanfɛ, mais nin programmation na, nin de an ka nin kɛ an ka axe de X ye. Donc, ale bɛ jigin tan de. An b'a faamuya, a bɛ jigin ten. Et puis, non, a Y plutôt, je m'excuse. Y bɛ jigin tan de. C'est le Y plutôt, je veux dire. Y de ye nin. Normalement, Y kan ka yɛlɛ de, Y positif kan ka yɛlɛ, mais sisan ni Y positif bɛ jigin de. T'a dɔn n'a y'a faamuya. Donc, c'est ça. Mais X positif bɛ tan, X négatif bɛ tantɔ. Mais Y de bɛ jigin, a bɛ yɛlɛ. Voilà. An tɛ a k'o faamuyali la. Donc, o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, par exemple, sisan ne bɛ fɛ ka taa X 200, Y 200 na sisan. Nin de bɛ bɛn, n'an ye nin kɛ Y 200 ye, an ka dessin in bɛ yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin sisan. An ka dessin in bɛna yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin sisan. I m'a dɔn i m'a yɛlɛla sanfɛ. Ni a kɛ Y, par exemple, Y 300, non, Y 50. Donc, a bɛna yɛlɛ sanfɛ tugun. C'est juste pour que k'a yira la mun bɛ ka kɛ quoi. Ya. Maintenant, an taara Y négatif la sisan. Comme n y'a fɔ a ye cogo min na, repère la, Paint kɔnɔna na sisan, ɲan de bɛ sanfɛla de bɛ considéré comme an ka moins. Mais repère cartésien na, an ka plus bɛ sanfɛ. Mais nin na, repère ni programmation repère la, a bɛ tan de quoi, à peu près quoi. Voilà, en tout cas, n y'a essayé k'a expliquer, n bɛ se k'a expliquer cogo min na. Donc, n'an taara moins na, par exemple, sisan n'an ko moins 50, a b'a ye an ka dessin bɛna a kunkolo dɔrɔn de bɔ parce que a taara position 50, moins 50 na quoi. O la a donna écran kɔnɔna na, n t'a dɔn n'a y'a faamu. Donc, o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n bɛ se ka na k'a bila position 300 na tuguni. Et puis, comme n y'a fɔ a ye cogo min na, X, ça va toujours être continuel comme ça. Et puis, Y négatif, X négatif bɛ yanfɛla la. Donc, ne ye nin kɛ, par exemple, 200. Voilà, an bɛ segin tantɔ dɔɔnin. An bɛna sisan, an bɛ segin tantɔ. Voilà. Bon, sisan ni n tilala k'a falen tan, yan yɔrɔ la, k'a bila ka taa, je sais pas, 700. Donc, an bɛna pousser ka taa fo ɲɛfɛ côté la. Voilà. Donc, sisan présentement, ni n ko play, ma, an bɛ fo yan fɛ. Donc, o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n bɛna bila 300 na. Et puis, an ka taille, n kun y'a fɔ a ye, n ko nin de ye taille de, an ka rectangle taille quoi, image rectangle taille. Donc, n bɛna insister o kan, ne ye nin bonya sisan. Donc, nin bɛ kɛ an ka fɛngɛ X ye. Et puis, an ka Y bɛ to a nɔ la. Donc, ne ye nin exécuter sisan, a b'a ye a bɛna bonya tantɔ. Voilà. Donc, présentement, ne ye dɔ fara nin fɛnɛ bonya kan, an ka hauteur bɛna bonya. Donc, ne ye nin kɛ 150 par exemple. A bɛna sisan, an ka hauteur bɛ sama, hauteur bɛna sama wo. Voilà. Donc, présentement, bon, n bɛna to 75, 75 ou bien, ni mun y'a diya, a bɛ se k'a to la pour l'instant quoi, a tɛ tiɲɛ. Donc, on exécute ça. Et puis, bon, an bɛna bi tutoriel bila an tɛ fɛ a ka jan kosɛbɛ. En espérant k'a ye faamuya sɔrɔ nin na. Assalamu alaikum, Konatek. Donc, n'a mago bɛ code la, an bɛna lien bila YouTube vidéo dugumana na. A bɛ se ka taa tutoriel ninnu kelen kelenna bɛɛ la k'a jateminɛ n'a mago bɛ mun na, k'o code n'a ka code comparer pour que ka se ka avancer. Merci.